athlétisme n'o ye boli biribiri ye Kucala AS Alanson jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ Mali la. A b'a ni yɔrɔ ta a ɲɔgɔndan caman kɛnɛ kan jango Kade Kunda. AS Alanson bɛ jɔnjɔn caman ta ani AS Alanson de Kucala section athlétisme ɲɛmɔgɔ Dawuda Keita masalala. A y'a yira ko ale ka tɔn wasalen don. Misali kelen bɛ yen a b'a ka kumakan daminɛ n'o ye an ka lamɛn. San bantɔla la fédération tun kan ka taga athlétisme de la Niger dans le cadre de l'AS an ka athlète kelen tun choisir la mais yɛlɛma dɔ y'a to o compétition ma parce que an ka athlète yɛrɛ hors de mission yɛrɛ bɔra fu tun kan ka ani athlète wɛrɛ tun kan ka taga Mali représenter AS kɔnɔ o hukumu la. AS Alanson ye athlète caman kalan n'an ko k'u former a ɲɛmɔgɔ Dawuda Keita. Dɔw ye contrat sɔrɔ ka taga Bamakɔ an ka muso dɔ tun bɛ yen Lui Cissé vraiment au niveau national ani niveau régional là elle était très bien et puis an y'a fɔ denmisɛnninw ye fana u tɛ dan athlétisme dɔrɔn ma u bɛ kalan kɛ parce que an b'u dɛmɛ u ka kalan fana kɛ parce que denmisɛnnin n'i bɛ sport dɔrɔn kɛ n'i ma kalan i b'a ye i ka dɔnta bɛ tɛ taga yɔrɔ jan na parce que kalan de fana b'a to i fana bɛ fɛnw dɔ développer kalan et puis athlétisme fana ye wagati ko de ye n'a sera yɔrɔ dɔ ma il faut que ni kalannen dɔ i ka se ka reconvertir ka fɛn wɛrɛ kɛ mais n'i ma kalan n'i ye sport in dɔrɔn kɛ i b'a ye i ka sport tɛ nafa ka ɲa. O b'a yira k'a fɔ ko athlétisme n'o ye boli biribiri n'a ɲɔgɔnna caman ye Kucala mara kɔnɔna na a ka kɛnɛ kosɛbɛ ni Alanson ka baaraw ta. N'a ka kɛnɛ bɛrɛ a ka kɛnɛ kosɛbɛ yɛrɛ dɛ a ka kɛnɛ kosɛbɛ yɛrɛ dɛ n'i ko Alanson ni Kucala athlétisme na Kucala ka bɛɛ bi i yɛrɛ y'a la bɛɛ b'i yɛrɛ y'a la et puis bɛɛ b'an dɛmɛ a la an ka autorité a kɛra autorité administrative ye a kɛra politique ye u b'an dɛmɛ a la ka misaliya ta n'u taara Bamakɔ u bɛ taara yɔrɔ wɛrɛ n'u ye jɔnjɔnw sɔrɔ an ka autorités yɛrɛ de bɛ bɔ k'u kunbɛn pour que a yira denmisɛnninw na u taara Kucala de kunkɔrɔta et puis u ka dɛmɛ fana b'u ye u ka dɛmɛ a tɛ kɔ tigɛ u b'an dɛmɛ politique ko t'a la foyi t'a la autorité administrative ni politique ani dugu opérateur économique bɛɛ b'i seko k'a la. Inchallah an ɲini b'i fɛ de don nataw la an ka se ka denmisɛnninw ka se ka former u ka taga niveau national la u ka taa niveau international la yalisa an ka se ka Jeux olympiques min n'an bɛɛ b'an sigi k'a lajɛ don dɔ athlètes ka bɔ Kucala kɔnɔ. VOA Bambara tɔgɔ la Siaka Traoré kala seli don.